Kura ale na se k'a sɔrɔ cogo min nɔgɔyala san o dugu kɔnɔ o baaraw kolomo karili kɛra alamisa don décembre kalo tile kɔnɔntɔn san 2021 a bɛna o walawaladu sɔrɔ an ka bi kunnafoni kɔnɔ o tɛmɛnen ka bɔ binkali wale min a kɛra bacangara ani sango cɛ ni a kɛra caman sababu ye ni maa caman o kɔni nin tora fɛn min an ka frontière fanga ɲɛmaw u kɔni wulila ni ka taa tasibila kɛ a bɛna o walawaladu sɔrɔ an ka bi kunnafoni kɔnɔ o tɛmɛnen ka bɔ kalanbolo dɔ sigira yaasa fɛn min ye ɲangata wale o na se ka kɛlɛ cogo min ka bɔ cɛncɛn ka fuga jamana kɔnɔ o fara kunnafoniya wɔrɔ kan k'o di aw ma sɔni aw bisimila. K'aw fo ka aw waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an minnu sɔgɔmɛ MCT Jabarani fo ka se radio emergence ma 91.5 ani an ka bɔlɔ sanfɛla an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw bisimila kunnafoni ale bulon kɔnɔ i n'a fɔ n ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakurubaw la yaasa kuran ale kɔni na se ka wala ka taa san o dugu kɔnɔ o baaraw kolomo karili kɛra ka sanga ni alamisa don décembre kalo tile kɔnɔntɔn san 2021 ni a kɛnɛ o ɲɛmaya o tun bɛ furancɛrɔ fanga ministre ɲɛma Sukali Kukala Mayiga bolo kɛnɛ kan na maaba caman kun bɛ fɛn min ye Amadu Asijara ale kun bɛ a nani jamu ni o filɛ ni san dugudenw nisɔndiyara ni kuranbon dɔ sigili ye san kɔnɔ min baara kɛra ka bɛn ni alamisadon ye décembre kalo tile kɔnɔntɔn anw ka jamana mara ɲɛmaw wulila k'o kunda san kan walasa nin baara belebele ka se ka taa a bolo da a kɛnɛ in kan jamana du denkɛ gale ni o ye dɔgɔtɔrɔ Sukali Kukala Mayiga ale kun bɛ kɛnɛ in kan jama bɔra fantan ani naani bɛɛ fɛ ni ka na nin baara nundo in kɛnɛ kan ka sabu kɛ wulikajɔ ye min kɛra jɛkulu fɛ jɛkulu min bɛ wele ko MP Mali n'o ɲɛmaya bɛ Sedu Lamini Tarawele bolo ha ka ja ale ye ministre ye anw ka jamana in kɔnɔ min ɲɛsinnen bɛ jiko ani kuranko ni a ɲɔgɔnnaw ma a yirala k'a fɔ kuranbonba min sigilen filɛ nin ye san kɔnɔ nafolomugu min bɛna don a la a dagaso bɛ t'i jɔ sefa wari ye o miliyari 5 la wa nafa bɛna sɔrɔ maa minnu fɛ a bɛ t'i jɔ maa 4,000 ka taa se maa 20,000 bɔɲɔngo olu bɛna nafa sɔrɔ nin kɛnɛ in kan kɛnɛ in bonya ni a nisɔndiya kama anw ka du denkɛ fɔlɔ ni o ye dɔgɔtɔrɔ Sukali Kukala Mayiga ale kumana kɛnɛ in kan kosɛbɛ ni ka maaw tanu kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ye nin baara in latigɛ ni o ye Sedu Lamini Tarawele ale min ye ministre ye bɛɛ fɛ maakɔrɔba denmisɛnninw musow diinɛ bɛɛ ka duwawu kɛ président la transition ye bɛɛ ka duwawu kɛ gouvernement ye bɛɛ ka duwawu kɛ ministre des mines ani énergie et de l'eau ani EDM u ye hakilina min sɔrɔ u ye courage min sɔrɔ u ye initiative min sɔrɔ u cɛsiri ka fara kan u ka se k'o ɲɔgɔn kɛ région bɛɛ la région caman la yanni transition ka se ka ban o kumakanw kɔfɛ dɔgɔtɔrɔ Sukali Kukala Mayiga y'a yira ka kumaw kɔnɔ k'a fɔ an bɛ don min ko bi transition ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye haju minnu bɛ maliyɛnw na ni olu bɛ se ka ɲɛnabɔ joona joona k'i nin da o kan walasa ka se ka olu ban ka bɔ an cɛ la o kama a ko ni maa bɛ fɔ nin ko in na ministre de kan ka fɔ k'a wale ɲuman dɔn ministre min ye Sedu Lamini Tarawele ye bari baarakɛla dɔw maa cɛsirilen don nin ko in kɔnɔ kosɛbɛ o de kama ale bɛ folikan kɛ ka ɲɛsin a ma Sukali Kukala Mayiga a ye ɲɛfɔli kɛ olu fana kan an nana baara min na bi o ye laɲini kun bɛ sankaw fɛ a bɛ san caman bɔ ko kuranko k'a ka se ka ɲɛnabɔ ka mɔgɔ minnu bɛ se ka kuran sɔrɔ ko dɔ ka fara kuran fanga kan pour que maa caman ka se ka kuran sɔrɔ o de la gouvernement de transition ye miliyari 500 ɲɔgɔn a y'o de débloquer ka ministre des mines ani EDM ɲɛmɔgɔw u ye laɲini min kɛ gouvernement fɛ k'u b'u dɛmɛ u ka se ka kuran ko ɲɛnabɔ ni projet in banna ma hakɛ min bɛ kuran sɔrɔ san mara kɔnɔ bi 4,000 ani 900 ɲɔgɔn de don ni projet in banna ma 20,000 o de bɛna kuran sɔrɔ kuran min bɛna fara kiliyan kɔrɔw kan o ye 10,000 ani 50,000 o ɲɔgɔn de bɛna fara réseau yɛrɛ a kun bɛ kilomètre min na kilomètre 900 kilomètre 90 o de bɛna fara kan ka filu caya ka taa kilomètre 150 o de bɛna fara réseau in kan
donc an bɛ min fɔ a président bɛ min ɲini sankaw fɛ a b'a jija ni projet in sigira mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ projet in na a y'u dɛmɛ a y'u hakili t'u la a y'u minɛ comme aw denw k'a yira aw la k'a fɔ nin kɛra ko dumanba ye san mara kɔnɔ wa a yirala k'a fɔ baara min nun donnen filɛ nin ye a baara yɛrɛ kuru kara bɛɛ bɛ t'i jɔ kalo 12 la walasa sankadenw bɛɛ lajɛlen ka yelen sɔrɔ u sago la. Nin kun ye Abubakar Sanogo ale ka wuli ka jɔ o tɛmɛnen ka bɔ ye kulu min ni a sigilen don sanu bɔli fɔ a firili o bunakun kan o ɲɛma ka fɔ la a ye a yira k'a fɔ ko kalanbulon fɛn fɛn ni a kan ka kɛ ni a bɛ tali kɛ sanu o bɔli fɔ ka taa se a firili o bunakun kan a ka kan ale ka tɔndenw ka wele ni ka o kalanbulon kɛ o minnu kɔni tɛ ka bɔ a sira fɛ ni a ye a fɔ Abulayi Fama Kulubali ka kuma galama la an ka ɲɛmadaw la. Kɔrɔmu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali sanu tɛ maliyɛnw tɛ a kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye tant que n'an ka secteur ma organiser Mali sanu tɛ maliyɛnw tɛ an y'a ye bi komi i ye a fɔ cogo min na wulikajɔ cayalen don bi kosɛbɛ mais wulikajɔ min filɛ nin ye bi an bɛ ɲɛfɔli kɛ maliyɛnw ye kun tɛ se ka di kuntigi kɔ atelier caman bɛ ka kɛ bi anw ta bɛ ka kɛ anw bɛ k'a mɛn dɔrɔn mais fɛn min ye comptoirs ye normalement comptoir kun man ka fɔ comptoir kɔ n'i ye mɔgɔw k'u ka ko ɲɛfɔ a kɔfɛ a bɛ kɛ majɛ ye. Donc an bɛ fɛrɛ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye fɛn min b'an ka secteur kɔnɔ n'o y'an ka ɲɛmɔgɔw ye k'a daminɛ ministère lakaw la k'a daminɛ service technique mɔgɔw la ICROM bɛ ka laɲini min kɛ fo que a ka se ka baara kɛ fo que an ka sɔrɔ fɛn dɔw kɔnɔ minnu bɛ yen ni majɛ b'o la an b'o ɲɛfɔ u ɲɛna bien vrai que an ka lettres bɛ ministère bɛɛ lajɛlen na mais ateliers la bon gɛlɛya bɛ yen bon i dun mana di kuntigi kɔ a tɛ ɲɛdɔn voilà n b'a fɛ ka o de fɔ o yɔrɔ la. Parce que pour que Mali sanu ka se ka ɲɛdɔn fo an ka identifier ye mun ye ne ye sanu sanna ye ne ye collecteur ye ne ye comptoir ye ne ye exportation ye ne ye finance ye bon ni ninnu donna ka bɔ ɲɔgɔn na a ka ca la Mali sanu ko bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ mais e se ka kɛ exportation ye k'e b'a bɛɛ kɛ e se ka kɛ comptoir ye k'e b'a bɛɛ kɛ e se ka kɛ damasena ye k'e b'a bɛɛ kɛ bon ninnu filɛ nin ye gɛlɛya jumɛn de nana ni nin ye gɛlɛya min nana n'a ye o de ye contrôle baliya ye an mɔgɔ minnu nana ka na gouvernement ka papier ta k'o ye agrément ye ka baara kɛ n'a ye donc anw kɛra fugari ye anw kɛra mɔgɔ koladɔnbaliw ye ka sababu kɛ gouvernement ka contrôle baliya fɛ bon baara in bɛ se ka kɛ cogo si la fo gouvernement yɛrɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la k'a dɔn majɛ mun bɛ yen kuma min bɛ ka fɔ bi a fɔbaga ka ca dɛ mais baara in k'a fɔ ko jɔsenba b'a kɔrɔ jɔsenba t'a kɔrɔ mais an kɔni ka cɛsiri fɛn bɛɛ lajɛlen pour que jɔ se ka se ka sɔrɔ a kɔrɔ k'a ye message lase ɲɛmɔgɔw ma min ye min ye u ka wele ka o f'u ɲɛna u ka se k'o kɛ. An bɛ denguni kɛ an ka marabolo kɔnɔ kibaruw la an ka ɲɛmadaw la ɲɔgɔn fɛ. A y'o bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la Euro du Sahel binkali wale dɔ kɛra ni a kɛra sababu ye ni maa 2 olu joginna min ye mɔgɔw bololawari ye o taara fo ka taa se u ka telefɔniw ma min kɛra ka sangani Décembre kalo tile 8 san 2021 ni a kɛra Fasu Debe ale ni Makana dugu ni ɲɔgɔn cɛ o min bɛ Euro du Sahel yɛrɛ cercle kɔnɔ. Sereyaw ye a yira k'a fɔ ko maramafɛntigi 3 ni u kɔni bɔra Mercedes jɛman kɔnɔ ko olu de kɔni ye nin binkali wale ninnu kɛ. Wa o sereya kelenw fana ye a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni ye kisɛ ci mɔbiliw la ni a kɛra sababu ye ni maa 2 bɔɲɔnko olu joginna wa u ye a yira k'a fɔ ko lakanatigilamaw kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛlu la yaasa tɛgɛ bɛ se ka da nin ma ko fɔlɔ ninnu kan cogo min. Kucɛlakaw fɛ Yodumeni ale bɛ Fakolo commune na ale de kɔni sugandira dugu 80 cɛla minnu kɔni tun bɛ ɲɔgɔnda la jɛyako bunakun kan ni ale de kɔni ye o sara fɔlɔ sɔrɔ. Maa minnu kɔni ye nin ɲɔgɔnda in kɔni sigi sen kan u ye foli kɛ kosɛbɛ ni ka se nin dugu maa ninnu ma ka sababu kɛ u ka wuli ka jɔ la min kɔni kɛra sababu ye ni maaw caman ye ɲɛgɛn matarafa. Nin ɲɔgɔnda in donna kadira kɔnɔ ka ɲɛsin don kɛrɛnkɛrɛnnen ma diɲɛ kɔnɔ ɲɛgɛn ale matarafali ma min hukumu na u kɔni ye maaw kunnafoniya ani ka maaw sɔn cogo min maaw na se ka ɲɛgɛn kɔnɔnaw matarafa min bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ banamisɛnninw na. Baara in labɛnna ONG Alpha Lock maaw fɛ fo ka taa se cakɛda min sigilen bɛ saniyako bunakun kan an ka jamana kɔnɔ a musaka bɔra UNICEF maaw. Kunnafoni kuncɛla Segu mara la sikafɔba min bolodalen bɛ jamana jɔsi kura o hukumu kama o baaraw kɔni daminɛna Segu ale cercle kɔnɔ min hukumu na Segu baba komanda ni an bɛ o wele ko préfet ale ye maa dɔw fara ɲɔgɔn kan ka sangani Décembre kalo tile 8 san 2021 ni o bɛ tali kɛ Segu cercle commune 30 ɲɛmaw la. Kɛnɛ kan u kumana sikafɔ ale yɛrɛ kun kan
ani maa minnu kan ka sugandi ka sikafo in kɛ ani fɛɛrɛ minnu kan ka bila sen ka sikafo in na wa u ka lajɛrɛ in kɔni kɛra baba kumada ale dakayɔrɔ la ni an bɛ o wele ko perfecture o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruyaw la. O b'an bɔ ni ka deguni kɛ an ka jamana kɔkan kibaruyaw la min bɛna walawala aw ye Fadi Talifi Mayiga fɛ. Ayo bisimila an ka jamana kɔkana kunnafoniyaw la an b'a daminɛ Senegal ale jamana kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ ko maaw dɔw kun bɛna wuli k'u ka nisɔngoya yira taama dɔ sen fɛ min kun kan ka kɛ jumadon Décembre kalo tile 10 san 2021 yaasa ka se ka u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ko o taamaw tɛna bɔ tuguni. Nin taama in yɛrɛ a kun bolodala jɛkulu minnu fɛ olu de ye Yanamar ale ni Frappe France Dégage olu de kun bɛ k'u fanga kɛ kelen yaasa ka se ka nin nisɔngoya tagama in kɛ. Ko hali n'o y'a sɔrɔ jamana faamaw y'a yira k'a fɔ ko ka nin tagama in dabila ko olu kɔni ka nisɔngoyaw yirali bɛna to sen na. N'an bɔra yen nɔ an b'an kun da Cameroun ale jamana kan olu ka dugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Kuseri yen kɔnɔna na ko bisi basa dɔ donna jɛgɛ maralaw ale ni bagan maralaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o yɛrɛ kɛra kari don Décembre kalo tile 5 san 2021 na wa ko ni kɛlɛ in fanga bonyana kosɛbɛ ni o kɛra sababu ye maa dɔw olu bɔra u sigiyɔrɔ la ka taa Chad faba la ni mankan yɛrɛ sen fɛ maa 22 olu de bɔnɛna u ni na. N'an bɔra yen nɔ an b'an kun da Kenya jamana kan Raila Odinga ale bɛna i kan bɔ jamana kuntigiya nɔfɛ Kenya jamana kɔnɔna na ni o kalafiliw yɛrɛ baaraw bɛna kɛ ka kɛ ni utu kalo natɔ in ye san 2022 wagati. Nin kunnafoniya a y'o di jumadon Décembre kalo tile 10 san 2021. Kunnafoni kuncɛla UNICEF ni ale ka baara bɛnnen don denmisɛnninnakaw ka hakɛw matarafali kama diɲɛ kɔnɔna na olu ka ɲɛnɛmaya san 75 baaraw kun bɛ sen na o de sen fɛ ka kɛ ni nin don ye u y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi denmisɛnnin caman de bɛ yen nɔ olu bɛ wagati gɛlɛn de kɔnɔna na sisan jamana kɔnɔna na ka kɛ ni coronavirus banakisɛ kɔlɔlɔ ye fo ka taa se wagati yɛlɛman kow ma ani lakanabaliya ye n'o bɛ kɛ sababu ye denmisɛnnin caman de bɛ yen. An bɛ segin ka na bakurubaw kɔnɔ tugun i n'a fɔ n ye a fɔ a ɲɛna cogo min ka sanga ni binkali wale min ni o kɔni kɛra maa maramafɛntigiw fɛ ni ka sanga ni bajangara maa dɔw ye ni a kɛra sababu ye ni maa caman olu kɔni nin tora o hukumu kɔnɔ fɛn min ye an ka furancɛrɔ fanga ɲɛmaaw ye u kɔni wulila ni ka taa tasibila kɛ ni yɔrɔ kɔfilen na kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o bɛ tali kɛ sɔngɔ kan fɛn min ye lakana minisiri ni o bɛ tali kɛ kolonɛli Saju Kamara ale tun bɛ a kɛnɛ kan ni a kɔni ye layidu ta fɛn min ye gardikan ye ko a nana o sigi fɛn min ye bajangara o mara la cogo min na u kɔnɔna dɛmɛ don finitigila ka o tɔ ma ka lakana ka o sabati a kɛra ka sanga ni arabadon Décembre kalo tile 8 san 2021 Bibata Kulubali an ka ale lamɛn. Sɔngɔkaw foli ye ne ni n ka delegation tɔgɔ la k'an bisimila yan nɔ bi an wulila ka se yan bi ka na sanga fo maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sanga fo bajangara ye ka sanga fo sɔngo ye maire kumana dugutigi kumana jeunes kumana kuma ninnu an y'a mɛn wa an y'a faamuya o de kama jamana ɲɛmɔgɔ ye a ka danaya da anw kan k'an ka na foli bila bajangara la k'an ka na foli bila sɔngo la minnu tanyara ka duwawu don k'olu ye ala ka hin'u la k'u dayɔrɔ suma k'u fara silamɛ suw kan tiɲɛ don
gɛlɛya bɛ yen a ka kan tuma dɔw la ɲininkali ka kɛ nka n bɛ min sɛmɛtiya bajangarakaw ye n bɛ min sɛmɛtiya sɔngokaw ye Mali gouvernement tɛ maliyɛn si to kɔfɛ nka an bɛ don min na komi bi an bɛ labɛnw na sisan teliyala n b'a fɔ bajangarakaw ye n b'a fɔ songokaw ye ni ye ala ta ye nka an bɛ labɛnw sabati walasa min kɛra ala k'an kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma o de kama don nataw la n bɛna gardikan kura dayɛlɛ bajangara yan ni ala ka jɛ ye nka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a tɛ se ka ɲa cogoya si la ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan don nataw la ni sɔngokaw ye min ye ni bajangarakaw ye min ye ni maliyɛnw ye min ye o de ye tiɲɛ ye. Ni kalo laban ninnu na fɛn min ye lakanabaliya ye ale kɔni bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ o kun bɔra fɛn min na o de ye fɛn min ye furancɛla fanga ɲɛma olu kɔni kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan yaasa bɛn o bɛ se ka sabati cogo min an ka jamana kɔnɔ ani fana fɛn min ye kɛlɛkɛ pankuru ye o kɔni sanna u fɛ fo ka taa se kɛlɛkɛ mina caman wɛrɛ ma min o fana hukumu na fɛn min an ka finitigilakaw ye olu fana bɛ wuli ka jɔ la su ni tile yaasa basigi o bɛ se ka na cogo min an ka jamana kɔnɔ o min ye Fuseni Watara ale ka kɔrɔfɔ ye ni o ye furancɛla fanga wasabulo o ɲɛma ka danka ye a ye a fɔ Abilaye Fama Kulubali o ka kuma galama la an ka ɲɛmadaw la. Pour sécurité ko la a bɛ bolo min kan sisan ko an ka taa an bɛ se a b'o de bolo kan sisan comme bɛɛ yɛrɛ ɲɛ b'a la kɔrɔdimi tɛ ɲɛdimi don fɛnw bɛ ka san minɛnw bɛ ka san armée bɛ ka équiper dɔ bɛ ka fara saraw kan halisa an ka ɲɛmɔgɔw u jijalen don o de la ka se ka an ka faamaw k'u équiper ani ka na ni sanfɛ kɛlɛminɛnw ye pour que u ka se ka kɛlɛ kɛ ko ɲuman gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛɛ libérer mais ko kelen don yɔrɔ bɛɛ tɛ se ka libérer yɔrɔnin kelen n b'a dɔn o de ka di bɛɛ ye mais n b'a fɔ mɔgɔw ye halisa u kana kɔrɔtɔ dɔɔni dɔɔni don i y'a fɔ cogo min n'i y'a daminɛ de n'i y'a ye an ka faamaw yɛrɛ an ka kan ni fɛnw tɛ attaquer la o kɔrɔ de ye moyen minnu nana sisan o moyens de bɛ ka bila en place o don a ye matériel minnu sanna ni avion minnu sanna u bɛ ka taa u ka kɛlɛkɛyɔrɔ de la sisan n'u sera yen plan minnu tracelen don bɛɛ bɛna nɔ ye sɔnni mais malheureusement an ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na malidenw tɛ mali dugumɔgɔw tɛ nin ye dugu wɛrɛ de mɔgɔw ye dugu dɔ de ni dalen man kan donc olu de bɛ ka banbanci dɔw bila kojugu dɔw la an ye mun ye sɔngo n'i y'a jateminɛ n'a bɔra olu la mɔgɔ wɛrɛ ka baara tɛ nin ye parce que mɔgɔ minnu ye sinanku ye mɔgɔ minnu a ka ca ni san 1000 ye u bɛ vila ɲɔgɔn fɛ n'i taara du o du kɔnɔ i b'a sɔrɔ dɔgɔnɔ bayangara filɛ nin i tɛ se ka taa du kɔnɔ ko dɔgɔnɔ tɛ ou bien ko fila tɛ o tɛ ni mun ba tɛ fila ye dɔ ba ye dɔgɔnɔ ye donc k'a fɔ olu bɛ nin kɛ o tɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛw de bɛ nin jukɔrɔ o tigi an b'u dɔn mais mali ye dugu kɔrɔ ye mali mɔgɔ kalannenw bɛ yan mɔgɔ hakili sigilenw bɛ yan ni ko mɔgɔ kalannen an ka dɔnnikɛlabaw de ma an ka tɛ papier tigiw dɔrɔn ma dɛ an ka dɔnnikɛlabaw ni ala sɔnna n'olu sen don a la ani kɛlɛ nin tɛ taa ɲɛ mali bɛ libéré dɔw bɛ wuli k'a fɔ ko ni armée bɛ baara la mun na nin ko sugu sera ka kɛ n y'a fɔ n ko même dugu bɛ yen minnu fanga ka bon ni mali ye siɲɛ 100 n'o ye États-Unis an bɛɛ y'a ye 11 septembre 2001 mun kɛra yen bɛɛ y'a ye terroristes ye yen attaqué o mɔgɔ minnu sara a bɛ mɔgɔ bahiri ka bɔ Faransi kelen fana y'a ye Bataclan na mɔgɔw fagara yen Charlie Hebdo la mɔgɔw fagara yen
wa tuma caman yɛrɛ attentat terroriste mun kɛra faransi yɛrɛ kɔnɔ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ mali kɔnɔ n'i ye mali bɛɛ ta donc fɛn dɔ don mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko i bɛ faamaw jalaki nin dɔrɔn na dusu de b'an bila kuma dɔ fɔli la dɔrɔn sinon faamaw bɛ baara la bi ka kunnafoni kuncɛ an bɛ segin ka na bakuruba kɔnɔ fɛn min ye an ka cɛncɛn k'a fɔ ka jamanaw ye fɛn min ye jamatɛmɛ wale o kɔni ɲɔɲamɛ bi kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔ kalan dɔ o sigida tile 3 o bonyaku kɔnɔ ni a daminɛna dɔgɔkun daminɛ ni a bɛ ka kɛ an ka faaba la yan nɔ a bɛ tali kɛ jamana 3 ni o bɛ tali kɛ Mali Burkina Faso fo ka se Niger ma an ka Umu Kone ale ka walawalaliw lamɛn. Yasa ka dantɛmɛ wale ka o kɛlɛ ka bɔ G5 jamanaw la ni jamana kɔfɛlen ninnu kɔni farala ɲɔgɔn kan yasa dantɛmɛ wale ale kɛlɛli baaraw o bɛ se ka sinsin ni ka fɛɛrɛbolo sɔrɔ la u kɔni hakilina bila sen kan o de ye ka don kalansow la ni ka ɲɛfɔli caman kɛ sabula u kɔni ye a ye k'a fɔ fɛn min ye an ka kalansow ye olu bɛ se ka kɛ fɛɛrɛboloba ye dantɛmɛ wale ale kɛlɛli la ka bɔ Sahel jamanaw olu kɔnɔ ni hakilina kɔfɛlen musaka o kɔni bɔra Européen ka minisirisom ka baara ɲɛsilen don u ni jamana wɛrɛ kuɲɛnɛbɔliw ma ale ni UNESCO maaw kɔni ka bolodi ɲɔgɔnma o kɔnɔna la o bɛ dansigi kunnafoniw la ka sanga ni bi kari Décembre kalo tile 12 sanba 2021 ni kunnafoniya kelen ninnu a bɛna u sɔrɔ nansarakan na Fatumata Jalo fɛ ani ce a ka kulomajɔ la ala ka su yɛrɛ d'an ma